Ok. Mojara. Demura. Bikongo maja kusubede imanga soli karling. O karla odi nga barajo. Kafoila nyagari dene yira fe kasile. Ana sora e korotole ndungo e ngorode. Nga doni bujo masi kusubede. Neko. Demsenu tarami. Iyo kidea. Ne kun bɛ fɛ ka ɲininkali k'i la n'i y'a yamaruya di yan. Demura basi t'a la. An tulo b'i la. Kɔkɛ yala o furumuso n'a cɛ ka sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka to ka baro kɛ a yamaruyalen don wa? Kosɛbɛ kɛ. Cɛ ni muso ka baro a bɛna ni hakilisigi ye denbaya kɔnɔ ani danaya wa n'aw ma ɲɔgɔn baro aw tɛ ɲɔgɔn hakilina dɔn dɛ. Nka ne ka ɲininkali kun t'o si ye. Kabini ne furula ka na i fɛ yen ne ma jɛɲɔgɔn i la n'i ye baroda rɔ hali ne yɛrɛ min furumuso ye sokɔnɔna fara kɛnɛmana kan kuma caman t'i ni ne ɲɔgɔn cɛ. Demura. Naamu. I ka nin ɲininkali in diyara n ye sabula hadamaden i tɛ fɛn o fɛn dɔn a ɲini k'a dɔn. Demura. Naamu. I ko i ma ye baroda la wa i ma jɛ ɲɔgɔn ye siranya de don hɔrɔnya la. Ne siranna n kana na taa n sigi baroda la ka kuma dɔ fɔ min bɛ kɛ dɔw ka duki sababu kuma ye o ye n bali ka taa baroda la. N siranna n kana da mɔgɔ dɔ la k'a kɛ n teri ye a tigi kana na n janfa o de kosɔn n'i bɛ teri ɲini ne na n den de ye n teri ye. I ko baroba ni ne cɛ. Demura. Naamu. Aw y'anw balakaw de ye ni aw kun tɛ anw tɛ yen. O ye tiɲɛ ye. Nka b'a la dɛ. An ye cɛba o cɛba tɔgɔ mɛn an tulo la a n'an ye cɛbaw minnu ye an ɲɛ na muso de kɛra sababu ye ne k'a tila bɛɛ janfa k'a sababu kɛ o dar'o musow la kojugu. O de ye ne bali ka danaya ba ta k'i sɛgɛrɛ wa fɛn min ye n bali kuma caman na n bɛ siran ka na nkalon tigɛ sabula hɔrɔn danbe tɛ nkalon tigɛ ye nka i ye kuma calaba fɛn o fɛn ye a tila bɛɛ bɛ laban nkalon tigɛ ma. N bɛna min f'i ɲɛna ɲɛnɛmaya la sɔn ko caman na nka kana sɔn nkalon ma. I ye diɲɛlatigɛ kojugu fɛn o fɛn ye a bɛɛ fa de ye nkalon nka yala n'i ma kuma i bɛ nkalon tigɛ wa? Ayi. N makun kun de ye. Sotigi b'i ka kuma fɔ. What's up? Ne ta dɔn ni nin sigira a bɛ sa de wa ne ma se k'a dɔn ka taa k'i cɛ b'i sen ta muso b'a sen ta.
hali ji Anyangma, Sirma. Oye nanea. Ena kuma menare. nana kuma mame Bismillah kala doa. aka jugu kele ne ko wasa ita ke ala na kira kama bi deli yɛrɛ de a k'i fani ba kosɔ i ka sigi so kɔnɔ dɔɔni sa ka taa kɛ ko ni ne ye n seta ka ban i fana b'i seta a bɛ ko wulukolo bala ne bɛ muso min sen la Sirma, ka ko bɛ kɛlɛ ne bɛ tobili la sini n talen no nga ɲɛ mugu da sigi ɲɔgɔn fɛ n'i y'a da sagaw bɛ don kan ka mugu bɛɛ ta n tɛ se ka kuma. n y'a dɔn minnu kɔni bɛ yen olu b'u sigi k'e ka ɲɔmugu kɔlɔsi ci tɛ olu la o ci bɛ e de la e bɛ t'i ka ɲɛmugu da olu fɛ olu tɛ n'u sigi sa ni bere e ka ɲɛmugu kɔlɔsi wa e tɛ se ka da e fɛ k'a kɔlɔsi wa tɛrɛ olu y'a fɔ e ko saga t'u bolo de. O fana bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ ma kɛ ni fɔnfɔnniya ye sa. Fɔnfɔnniya n'i y'o fɔ sisan n b'i ja nin mɛ den kari han hey i tɛ tiɲɛ dɔn wa n'i b'a dɔn k'a fɔ k'i t'i sigi ne ka du kɔnɔ i bɛ sigi yɔrɔ min i bɛ taa yen dɛ i tulo b'a la ne y'i furu ka na n ka du kɔnɔ walasa an ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ de nka n'a fɔra ko cɛ b'a se ta muso b'a se ta da lankolon filɛ nin ye n bɔ o bɔ n bɛna k'a sɔrɔ foyi tɛ du kɔnɔ yan han e nafa jumɛn yɛrɛ e ka furu la sa an ka maakɔrɔbaw b'a fɔ ko muso ye i ka ɲi ka don da saba de fɛ i bɛ bɔ da saba fɛ e ta ma k'o ye nka n'i tɛna ka cɛlasigi ku ko i bɛ diɲɛ nɔfɛ yala in de ta i bɛ taa diɲɛ fɛ a molobala e tɛ kɛ ne fɛ yan dɛ i tulo b'a la wa ka taa kɛ ko i b'i se ta dɔrɔn muso b'a se ta i b'a fɛ n ka mun kɛ sa de e b'a fɛ ne ka mun kɛ i y'a tɔɔrɔ furu ɲɔgɔnya kɔnɔ sa han furu fɔra nin ma fɔ sa i fɛnɛ n'a fɔra ko Ala ne ye nin bɛɛ kɛ furu de kama sabula u b'o de fɔ furu la n'i ma cɛ tɔnɔ dun i bɛ den tɔnɔ dun furuma ne ta bila Ala ka minɛn o ye n'i y'a kɛ cɛ kama dɛ n'i y'a kɛ cɛ kama n'i ma cɛ tɔnɔ dun i bɛ den tɔnɔ dun e b'i mun tɔnɔ dun yan foyi. Semua, berbasi tu lah. Berbasi tu. Basi foyi tɛ yen alhamdulilayi. Somɔgɔw ka kɛnɛ waati dɛ. Bɛɛ lajɛlen. I fa bɛ yen. Awɔ a bɛ yen. Maa bɛ yen. Basi t'a la. Ala kana basi k'an se. Nka a kɛ mɛ tile fila ye dɛ. O kɛra o ye. Bama yɛrɛ kɔni i kɛ o kɛ k'a ye a bɛ i n'a fɔ dɔ bɛ fara a ka ciɲa kan. N ko ne ɲɛ tunni kan dɔrɔn ne kun na boli. Bawo ne kun y'i kɛ jinɛ ye. Han? E mɔgɔninfin bɛ ciɲa don wa? Bonya de don wa? Dawula de don wa? A bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ i kelen na. Ayi a kɔni n'i y'a ye dɔrɔn i t'a kanu ni maa ye n'i yɛrɛ tɛ. E ma ye n ko n y'a ye dɔrɔn n dusukun kɛra pewu. Walayi n y'a ye dɔrɔn n dusukun kɛra pewu. Hali ka da a kɛcogo ni n'i m'a ko kɛ dɔɔni dɔɔni. A ka ɲi tɛ sa. E yɛrɛ mɔgɔ min bɔra k'a f'i ka kuma la sisan k'e ye ne dɔrɔn k'e kun bɛna boli k'a fɔ e ye cɛ ye wa? Cɛ yɛrɛ bɛ fɛn ye ka boli an ɲɛ wa? N'i b'i jɔ k'a lajɛ n'i ka cɛya fɛɛrɛw de ni min don e bolila e bɛn'i jɔ ne ma sisan ɲɛ ne t'aw ka manamana ko la dɛ ne mago bɛ cɛw de la. Ne t'aw ka manamana ko la dɛ i y'a faamuya ba la ne bɛ cɛw de don. Nin to yen. Dubila kɔsa la da wuli. N'a t'i kɔnɔ. N'a cɛya ma don. Ala k'a jigin kɔnɔ. N kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. Kana bugɔ. I bɛ nimisa nin kelen na. Wa i ba bɛ nimisa nin ko la. Ne ba ne ka tafi bolo in na an bɛna lajɛ ni e ye cɛ wa ni e tɛ cɛ.
muso. In sogoma. Man sogoma. Man sogoma. Kala don tolle la de. Kala blan tolle la de. Dia dugu jawa. Lela fana du wakati sira ma daraka dun. Ndaraka plane tige. Ngante jigi elo. Fo siri mami e furu kono duin ko na laki. Be jigi ale de la. Sa muso muru kele no ka ale bolo tige. Ma. Ni donna I gasila. Mi deli ya fama. Ayi, e ma donne gasila de. Siri ma ne donna ne gasila. Ale muso furu ka dese ga mara. Ni ma muso mara, muso bi mara ke o ye wajibi de. Teme ka bo nyogoro. Tuguru. Ere ka ko sisan no mani ka folo ko kun tɛ kelen ye dɛ. Ne kun na jɔ yan dɔrɔn I bɛna. Kabi dugu jɛra ne bɛ yan fo sisan. Ni ma sabali an laban an bɛ se ɲɔgɔn ma dɛ. E jangine. O tɛ sa. Ne kun na waati min na o bɛnna ni ma ka ci de. O de y'a to ma se ka na. Ɲamɛ. E yɛrɛ b'a dɔn ne b'e fɛ. Fɛnɛ sa. N'i ko bɛnna ni ma ka ci ye an k'o kɛ ko tɛmɛnen. Ɔ sisan an ka taa an ka baroda la. Sani an ka taa ne kun mago b'e la. O ka di? N b'i lamɛn. I terikɛ Burama ka ko de don. Burama. E bɛ yala Burama ko a man di ne hali dɔɔni. O fana ye mun kuma ye tugun? E yɛrɛ ɲɛ b'a la Burama tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. E dun bɔra kabilabatigiw de la. Burama tɔgɔ bɛ dugu bɛɛ da kɔnɔ. Mɔgɔ ɲɛnama tɛ. Ne yɛrɛ bɔra kabilabaw de la. A man kan e ka yala Burama nɔfɛ ten. Kan'o digi yɛrɛ la sa tuguru. Burama ye denmisɛnnin de ye. Denmisɛnniya di b'a kan ni a kɔrɔbayara a bɛ nin bɛɛ bila. Ni denmisɛnniya ko n'a waatiw de ye sabari. I fɛnɛ sa kana dimi o ko la. Jangine o tɛ denmisɛnniya ye dɛ. Burama bɛ min dɔn e t'o dɔn yɛrɛ. Burama tɔgɔ bɛ dugu bɛɛ da. A tɔgɔ ɲuman tɛ dugu mɔgɔ si da. A kɔni man di ne ka bɔ I ka tugu Burama kɔ. N'i bɛ ne fɛ dɔrɔn Burama to yen. Ne ka kuma faamu. Baasi tɛ. An ka taa baroda la. N bɛ miiri n kan ka min kɛ Burama ko la. An ka taa. Masa. Ne ko mun de tɛmɛna e ni ma cɛ sɔgɔmada in na dɛ. Sirima. Wallahi foyi ma tɛmɛ ne ni ma cɛ. O tɛ se ka kɛ. Ne taara ma fo. Ma ye kuma fɔ ne ye bi. Ma kuma na dɛ. Ma ye ne dɔgɔya fo ka ne bɔ a ka wolo la. Sirima. Fo ni ne donna ma gasi la. Ka sɔrɔ ma Ala wula kama dɛ. Abada. Fɛn o fɛn t'i bɛn maa ma kana kɛ maa wɛrɛ la. E tɛ se ka don maa gasi la ka sɔrɔ i ma bɔ a kalama o ye kalabanciya de ye. N ye kuma fɔ I ye ni nɔgɔya de. Yalasa I kana kalabanciya foyi. Wasa. Ne de y'i furu ka na du kɔnɔ yan. I ye du ye muso fɔlɔ de. Ni du ɲana du muso fɔlɔ de don. Ni du tiɲɛna du muso fɔlɔ de don. Wasa tiɲɛ yɛrɛ la ni ne ko n ko n bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ ne tɛ ka hɛrɛ kisɛ kelen ye ne na. Ne min furu ka na ne kelen kama koyi. Furu bi gulo ɲɔgɔnna de furu ye jigiyaw de. N'a fɔra ko ni ne donna e fa ka du kɔnɔ hali n'a sɔrɔ fugula min bɛ ne kun na ne b'o bɔ k'an kun siɲɛ e fa kɔrɔ k'an kun siɲɛ e ba kɔrɔ nka n'a fɔra ne ba tɛ lafiya e fɛ o tɛ furu la hɛrɛ ye dɛ. Hali ni ne e fa bɛnna dugubɔlɔ kɔnɔ ne bɛ mɔsɔn buranya nka ka taa kɛ ko ne tɛ lafiya n ba tɛ lafiya tɔɔrɔ o tɔɔrɔ o tɛ hɛrɛ ye furu la dɛ. N b'a f'i ye n'i tɛ se ka ne ba bonya ko I tɛ se ka ne balimaw bonya fo e bɔra I fa ka so ka na sigi la ko I nana ne kelen ni pe de kama yanni I ka ne kanu n b'a ɲini I fɛ a kɛ Ala yɛrɛ kama I ka furu kanu. N'i ye furu kanu I t'i fili. San'a ka taa cɛlasigi la ko cɛ dɛ a ye taa cɛlasigi la ko furu. Fɛn o fɛn mana k'i la furu la I b'a ta k'a da Ala kan ko ne ye nin ku furu de kama n'o kɛra I na I cɛ kanu k'i cɛ balimaw kanu. Nka aw bɛna di dɔrɔn cɛ ka di n ye cɛ ka di n ye. Cɛ ka di ye o ma kɛ minnu ye cɛ wolo cɛ man di olu ye wa. E b'i ne filɛ I cɛ de ye kɛ
nka ne hali ne kunkolo sera sankolo la ne ba ti ne filɛ foyi ye a den kɔ han n b'a f'i ye wasa n'i tɛ se ka ne basago kɛ eleni n b'i deli a kɛ ala ni kira kama i k'i ka minɛnw ta n b'i deli yɛrɛ de sabula n ye n ka denmisɛnya bɛɛ kɛ n ma deli k'an fa sɔsɔ n ma deli k'an ba sɔsɔ n bɛna kɛ dangaden ɲɛba bolo ala ni e sababu sabula ni e y'a dɔgɔya e m'a dɔgɔya ne de y'a dɔgɔya ne de sababu ye e sama ka na du kɔnɔ yan a b'a fɔ ko jɔn de y'ale dɔgɔya hali sɔgɔma n'a ka kuma na a y'o de fɔ a ko fɛn o fɛn bɛ ka kɛ ale la ko ne de bɛ ka kɛ ale la ko k'a sababuya kɛ ne de taara doni ta ka na bila ale da la k'e fɛnɛ sa i miiri dɔɔni sa maa yɛrɛ tɛ se ka lafiya k'i ye ala dɔgɔkɛ o fana tɛ ne to nin bɛɛ kɛra furu de kama i ye mun ye furu de kama i bɔra nin na sisan i bana furu ma k'a sɔrɔ ala b'a dɔn bɛɛ nana nin di Ji. Namu mama. Ne wele. Mama. Wallahi ne yi wele. Ne yɛrɛ mana ye dɔrɔn ne ka fɔta bɛɛ de bɛ bɔ n kɔnɔ. I y'o fana fɔ tuguni. Kosɛbɛ. Nka mama i wele kun tɛ nin si ye. I b'a dɔn kɛ. Mama. Dusukun o bɛ kuma k'a sɔrɔ da ma kuma e kɔni b'a dɔn e ni ne ka ɲɔgɔn ye a fɔlɔ tɛ bi mama ɲɛ na yeli o ni dusukun ka yeli ne fɛ kelen tɛ dusukun o de bɛ ɲɛ sama ka taa a diyaɲɛko la f'i k'a dɔn k'a fɔ ne dusukun y'i kanu cogo min na ne farikolo fan bɛɛ de y'i kanu ten mama n'a a kɔni kun tɛ kɛ e ma baasi ne kun b'a fɛ an ka ko in kɛ sɛbɛ ye ne kun bɛ taa ne woro y'a ka so n'o tɛ k'i ma baasi Ci e yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔni ni kulonkɛ tɛ fɔ sɛbɛ n'i sera ne faw ma n'olu y'a bila yɔrɔ min ne yɛrɛ bɛ yen nɔ diɲɛ kɔnɔ ne t'a dɔn ne bɛ fɛn min sɔrɔ ka tɛmɛ e kan mama tiɲɛ yɛrɛ la kanu tɛ dogo fɛn wa diyaɲɛ bɛ dusukun de la ɲɛda tɛ farisogo tɛ ne ɲɛ b'a la i ye ne ci yɛrɛ de kanu ne ni mɔgɔya kulonkɛ la nka n tɛ nin kelen na dɛ f'i k'a dɔn ko ni n kɔrɔ tɛ yen don ne sago bɛ e de la a ka kan ne ka maga i farisogo fan bɛɛ la i sɔnna o i banna o i t'i ka manamana kan fɔ tɛmɛ ka bɔ ne la e kɔrɔkɛ sabali fɔlɔ nin t'i ɲɛnama tiɲɛ ta ye a taatɔ lɔɔrɔ ni ne ma fɛɛrɛ tigɛ ni cɛ la
Ni mɔgɔ lankolonba de ye. Ma Pai Sirima. E de la ka kɔngɔ ne bolo yan fɔlɔ. Ma, o ya kuma jumɛn? E de y'a f'i muso ye k'a kana dumuni di ne ma. Ma, n b'i deli. N'a sɔrɔla min kɛr'i la, I ka ɲɛfɔ n ye walasa n'i ka se ka lafiya. O kɔ ne yɛrɛ filɛ nin ye cogo min na sisan n t'a dɔn n bɛ fɛn o fɛn kɛ. Kabi dugu jɛra, ɲɛ daraka kɛra tiga de. O tuma na wasa tɛ yan wa? N t'a kalama, I bɛ se ka taa lajɛ. Ma, n b'i deli. N'a sɔrɔ ko kabi ne wolo ni bi cɛ ko n ye kojugu min k'i la n b'i deli deni masaya la I ka yafa n ma. N b'a f'i ye nin a fɔlɔ n'a laban ye. N'aw y'a dɔn k'aw tɛ se ka dumuni tobi ka di ne ma, a ye kɔn k'a fɔ n ɲɛna. Ne kɔrɔla nka ne ta ma tiɲɛ dɛ. Hali sini ne bɛ se ka don daga la. Wasa b'a ka so kɔnɔ wa? N t'a kalama. Wasa. Naam Sirima. Wasa. N b'i deli Ala kama. N'a sɔrɔla ko furuku min b'i la du in kɔnɔ ɲɛ ni ne tɛ, ni ne labatoli tɛ ani ne masaw a fɔ n ye sa n b'i deli. Sirima, ne ye mun kɛ tugun? Wasa. E ye min kɛ t'o dɔn? E t'o dɔn? Ayi. Ala kana to I k'a dɔn. Wasa I bɛna ne kɛ dangaden ye dɛ. Nka wallahi e tɛ se ka ne kɛ dangaden ye. E de b'i yɛrɛ ka dangaden ye, e de b'i denw ka dangaden ye. Sabula ne b'a dɔn n'a ma ɲa I bɛ taa ka ne to yan. Ne ye furu kana de koyi. Muso ka ca dɛ. I tulo b'a la wa? Wasa ne ko ne b'e ɲininka o. Sakuma na e ka dumuni di ne ba ma wa? Sirima, ne taara daraka di mama. A ma sɔn ka dun ne. N'i ye nkalon tigɛ n ye sisan n b'i galaka kari ni daba ye. A ma sɔn ka dun cogo di? K'a b'e ka furu kɔnɔ a tɛ k'e ka dumuni kɛ wa? N'i y'a ye a ma sɔn ka dun I ma taa daraka dama d'a ma. A daraka kɛra mun ye? Ni tiga jala tɛ. Wasa, a to ko k'i to dɛ. Nin ye kangarida ko joli y'i fɛ? Mun bɛ sa ne ma min fɔ e ye, mun de bɛ ne ma min fɔ e ye sa? E cɛ, I fana a lajɛ dɔɔni sa. Furu fɔra nka nin ma fɔ sa. Han? Ka taa muso kɛ ale e t'i yɛrɛ dɔn bilen. Ne tɛ dɛ, kana ɲini ka ne dɔn dɛ. Kana Ala dɔn, kana Ala kira dɔn, a ɲini k'i yɛrɛ dɔn. N b'i deli yɛrɛ de, a ɲini k'i yɛrɛ dɔn. So dɔ, jiri dɔ, yɛrɛ dɔn yɛrɛ de ɲɔgɔn tɛ. I yɛrɛ dɔn dɔɔni sa. I ma nin y'i ba la dɛ. N'a sɔrɔla e ba tun b'a kɛ tan, e tun tɛna k'a sɔrɔ a ka du jɔlen don. Tu. Sinima, I ye kasa tɛmɛ kɔnɔ wɔɔrɔ kan dɛ. Ahan. Kana se fɔ n ka du kɔnɔ. A ka du dama wa? A ka kabila bɛɛ. N'a y'i diya t'a fɔ. T'a fɔ ko ne ko ten. A ka du dama. Furu fɔra jɔnmaya ma fɔ, n'i y'o fɔ n b'i jakalimɛ fara sisan. Jɔnmaya ma fɔ cogo di? Furumuso o furumuso ɲuman I y'i cɛ ka jɔn de. I den de bɛ kɛ masa ye. E dala ka masaya sɔrɔ furu la fɔlɔ wa? I y'a masakɛ o masakɛ ye, a bɛɛ lajɛlen ba kɛra jɔn de. A ti furu yɛrɛ dɔn yɛrɛ. Ala. Ne ta kɛra kunangoya ye koyi. Ne ta kɛra dɔn ni dɔnkoma ye koyi. Sirima mana wuli, Sirima tɛ ne to yen. Nin sera nin na. Ne t'a bɔ fɔ ne masa. Ni y'i sɔrɔ n da la, n mana min da I kɛ b'a ye. N ma taa fɔ I masaw la o. T'a fɔ ye a ka bulon kɔnɔ ko ne y'i nani, n y'i fa ni y'i ba nani. Furujugu tɛ sa kunkan ko kuma ka ca.
Burama. Jaine. Nam. Somaru. Basfiten. Korbasiti. Aba. Mba. Burama. Ha? Woni kulbalagaw ka birgi. Iba dore. Kulbalagaw ka denmisɛnninw yɛrɛ fugari den 2 ma tɛmɛ o kan. N kun bɛ na mɛ k'u ka biriki lajɛ n'a sɔrɔla u ka biriki sigi mɛ ka ɲa. Fanga foyi tɛ nin na. Wallahi biriki in barika ba mɛ i n'a f'u yɛrɛ. Burama. Sabali. I bɛ min na yan a dogolen tɛ maa si la. Ne y'i ye o. E nana biriki in ta mun kelen kama. A fɔ. Cɛ sabali sa. E kɔni b'a dɔn ne ka cɛso kan ka jɔ. Kosɛbɛ. I ka cɛso da fo an ka cɛso. E yɛrɛ b'o dɔn ka ban. An ka cɛso. Cɛso kan ka jɔ. Kosɛbɛ. N'a fɔra ne ka don bɔgɔso la ka bɔgɔ nɔɔni. E kɔni b'a dɔn ko nɔgɔman tɛ o. Biriki baden dalen filɛ fan fɛ. Mun an t'u cɛ. Han? Sabali sa. Burama. Ne kun bɛ min f'i ye. An yɛrɛ ka taa dɔ segin k'o gosi. O de kɔ sa dɛ. Ayi o b'u tɛ na. Ne filɛ yɔrɔ min na sisan ka don bɔgɔso la ka bɔgɔ nɔɔni. Wallahi a bu kisɛ kelen tɛ ne la. E bɛ n ci Kulubali dɔ ma nɔgɔn tɛ. O ka denw ka biriki. An ka taa bɔgɔ segin. Ayi. O kuma e bɛna taa f'u ye ko ne de y'u ka biriki suɲɛ wa? A bada lese o tɛ ka b'i da. Ne ka taa fɔ wa? Fiyewu. Ni e kɔni tɛ taa fɔ ko ne y'u ka biriki kɔni suɲɛ kɔni. Tugun an ka biriki nin cɛ. N'a bɔ cogo la ne yɛrɛ b'a ta 2-2. A jaabi yɛrɛ sa. N b'a dɔn i ka ta 2-2. I ka fimani. Ne nin ko ɲɛnabɔra. N kɔni b'a dɔn. Cɛso dilanni de ka gɛlɛn n'a yɛlɛmani y'an fɛ yen. Cɛso dilanna dɔrɔn a b'an fɛ yen. A ka taa sa, a ka taa. I bɛ k'a kɛ fan jumɛn? Taa tu kɔfɛ. A banna. Tu kɔfɛla la. Ninnu tɛ nimisafɛla ka nɔgɔ. Ɲinɛ ma kabako f'i ye dɛ. O de mun kabako ye? Jɛrɛlakaw ka adama ye. Adama kelen kelen. Ale yɛrɛ. Ka ne tɛmɛtɔ to ka ne lajɔ ko ne n'ale ka kɛ kanu na. E dun mun fɔ ko la? Ni ma sɔn dɛ. Kana sɔn dɛ. Ni sɔnna u b'i nɛgɛ nɛgɛ f'i b'i ba kuma sulu. Ala ka n'o kɛ. A ye juru d'a ma o nɔgɔ n'an sigiya ye. Ali foli t'a la. Oui. Sungun dɔw de t'u yɛrɛ ma dɛ ka tugu zɔn ani lagalagatɔ yɔrɔ dugu fana don kamalen ma o ma dɛ kojugu ala k'an kisi o ma. Tuguru n tɛ dɔ wɛrɛ dɔn dɛ mɔgɔ i bɛ fili niyɔrɔ duguni sigilen ma kosɛbɛ nka i niyɔrɔ kuma i tɛ fili o ma abada. ni ne mama ye n tɔgɔ sɔrɔ muso o muso da kɔlɔnda in na yan nɔ ne bɛ n ko k'an jɛ k'an kari o tigi kɔnɔ. E b'i kari jɔn kɔnɔ? E kɔnɔ. O b'a jira k'e ye kuma min fɔ k'e ka mɛn mama de ma. Ne ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ. Ne yɛrɛ fana b'i tɔgɔ fɔ. Ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn an nana ji tari la an mana kɛlɛ kama n'an y'i ɲɔgɔn ka taa. Jagoya tɛ e k'o fɔ a bɛ taa nanfigi kelen de yan. Ni filanw furula k'i to dugu kɔnɔ i bɛ bili dɔgɔninw de la. An mana kɛlɛ kama mɔgɔw tɛ kelen. A b'aw si ka taa dugu kɔnɔ fɛn m'aw tɛ cɛ sɔrɔ nanfigi ninnu. E k'u lajɛ ba ye an b'an tɔn fɛ yan. An ka jelimandiya dɛ o ɲɛngoya de bɛ ninnu na. A y'o fɔ yɛrɛ. Dugu cɛmisɛnnin bɛɛ bɛ ka tugu an kelen de kɔ. Aw kɔni y'aw n'aw daga to ɲɔgɔn na aw tɛ fɛɛrɛ kɛ aw ka taga ten sa. Nanfigi ninnu tatɔla la i bɛ na. A di an k'a bɔ.
ka mana ko kun tɛmɛ ka bɔ n ka bɔ kan yɔrɔ n y'a f'i ye n bɛ nimɔgɔniya kulonkɛ la nka i ka mana ko i k'a kun tɛmɛ ka bɔ n kan. Ayi i ye kɔ bɛɛ lajɛlen mɔ du in kɔnɔ yan a tɔ tora kɔ kelen min i m'o mɔ k'i yɛrɛ sɔrɔ han i ye cɛ ye furu kana de k'i hakili to ale ba de la k'i hakili to ale balimaw de la jaana anw bɔra e b'i yɛlɛ anw ba sanfɛ forokili min ka di ye i b'o da anw ba kan wasa a n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn n bɛ kelen f'i ɲɛna n'i ma kɛ ne ba fɛ i ti k'i ko n'i ma ne ba la don walahi i tɛ se ka mara den kɔnɔ a tɛ jigin i la i bɛ jigin n kɔrɔ de la bawo ale min ye e muso jugu in furu k'i ladon yan e kana kɛ tasuma kami anw da la su ni tile i b'an senkɔrɔ k'an senkɔrɔla kalaya kɔri ye kunkolo ka ɲi i t'i yɛrɛ dɔn e ma miiri dɛ e ma miiri na kuma la dɛ e maa min kun fasalen k'i kɛ i n'a fɔ kɔ tɛ ɲɛ tɛ i n'a fɔ balo tɛ du maa min fɛ yen k'a fɔ k'i bɛna an ka du ci ka boli ka t'i sigi i fa fɛ yen o dun ka du dilannen don o ti ɲa dɛ wa o ti kɛ n'i y'o kɛlen fɔ ne su i tulo b'a la n'i y'o kɛlen fɔ ne su a ti ɲa yan ko saba ne bɛ sa wali e bɛ du bila wali ne kɔrɔ bɛ du bila. ne seginna ka na tugun wasa e ye cogo ma ne jaabi dɛ n ye togo min ja togo togo a ka jugu ni nin bɛɛ kabi ne yɛrɛ ye bi ne n'a lɔn ko tɔɔrɔya bɛ e kan na ne wasa sɛgɛnnen don n ka furuso kɔnɔ bi koyi ko sɔ bɛ daga fa nka dɔ wɛrɛ bɛ ka ko ka k'a kan ɲani tɛ ɲani ye sirima tɛ mun da ne kan n fa tɛ to hali n ba yɛrɛ tɛ to wa don o don sirima bɛ ka ne lajaba so in kɔnɔ fo ka furu sa nege don ne na ka tɛmɛ n ka furu in ka bi a fɔ k'a safurulayi ka n'o kɛ dɛ e ka furu sɛgɛ ka bon nka n'e ko ta k'e bɔ i faso la o fana tɔɔrɔya ka jugu dɛ an n'i ma cɛ tɔnɔ dun i na den tɔnɔ dun nka ni ala sɔnna a ma ne bɛ kuma kelen f'i ye an ka dugu ye ko kora ne bɛnkɛ a tɔgɔ ko famusa ne b'i ci o ma i b'o fɛ nka n'i ka wɔ ne m'a fɔ k'e w'i cɛ ka sebagaya minɛ dɛ m'a fɔ k'i cɛ bila i la fini kunda rɔ ka yaala dɛ i y'a faamu n'i taara o fɛ nka n'i seginna ka bɔ yen ni jaabi bɔra la ni ala sɔnna a ma i bɛn'o fɔ an yɛrɛ ala a barika ala ye koyi na ne tɛ sara sɔrɔ ne fako jigiya dafa ka ne bako jigiya dafa n ka furuso sigi na i sara ti n bolo ala de b'e sara n'a bilenna ne kan ni ne nana e de bɛ ne bilasira n tɛ foyi hali ma ne fo rɔ yɛrɛ ne yɛrɛ tɛ n ta rɔ yan ni ne mɛ ɲaji cɛ ne k'o jɔ ɲaji cɛ muso ye jigi ɲɔgɔn dɛ i ka kuma mɛn ne bɛ sira ɲini i ni baraji i ye n jigi tugun ala k'i sigi ni ala sɔnna a ma a bɛ nɔgɔya wa ko muso tɔgɔ ko dimilɔn k'a fɔ wasata ma ko ribi don o don mɛlɛkɛ ni dimi ɲɔgɔn na su fara tele ka lafiya yɛrɛ taara o fasa ye nka mɔgɔkɔrɔba in la kuma tɛ wa ko n'i ma cɛ tɔnɔ dun i n'a den tɔnɔ dun n bɛ dugawu k'i ye e maa tɛgɛ ye min ma ala k'an ta kɛ den tɔnɔ ye ɲinɛ fɛn dɔ bɛ ne kunkolo la n'a kɛra a bɛ sɔn ka diya ne ye dɛ o de ye fɛn jumɛn ye a ka di ne ye cɛ ka ne furu cɛ min b'a yɛrɛ dɔn
min b'a bɔkolo dɔn o ni min b'a danbe dɔn. Dunanba o dun sɔrɔ man di. A bɛ sɔrɔ a camanba de bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka dugu in kɔnɔna yan. Ko nin dugu in kɔnɔ wa? Ne dun t'o cɛ dɔn. I b'a dɔn n ji kɛ. Ɔn ji ya? Awɔ ne bɛ ji dɔn. E yɛrɛ b'a dɔn ji lamaralen don a b'a yɛrɛ dɔn wa a b'a bɔkolo dɔn fana o de la ne bɛ fɛ ka taa f'a ye k'a ka n furu. E tɛ maloya o la? Ne tɛ maloya o la ka d'a kan ni kanu bonyana mɔgɔ dusukun na a tɛ ɲɛ f'i ka taa f'a tigi ye. Nka ne bɛ ka siran a ka nin lamaloya. A tɛ n lamaloya ka d'a kan n'an bɛ kulonkɛ la fɛrɛ la ni ne ye n den ko m'a lajɛ o b'a sɔrɔ a fana bɛ ka ne lajɛ. Wa i b'a sɔrɔ a yɛrɛ b'i fɛ nka i bɛ taa f'a ɲɛna i kana ɲinɛ dɛ ni mun f'i ɲɛna n'a ye kuma f'i ye k'a sɔrɔ furuko tɛ n'i y'i sɔnna i b'i ba bɔ a danbe la. N'Ala sɔnna a ma. O tɛ i ka taa f'a ye n'a ye mun f'i ye i bɛ na an b'o kuma kɛ. N'i ka kuma. Hey Burama dɛ ne ko e b'i fara ka bɔ ne la wa e t'i fara ka bɔ ne la de. E bɛ ne mama nɔfɛ cucucu la mun kelen pe de kama. N'a fɔra e ye ko ne bɛna tugu e mɔgɔ lanɔgɔlen kɔ e bɛ da o la. Ne ka hɔrɔnya ni ne ka danbe ye ne labɔ. E mɔgɔ langolo sugu tɛ kɛ binbali k'an jɔ ka kuma e fɛ a ɲugu bɛ ne la. E ye musoya kuma de fɔ koyi nka ne bɛna cɛya ko de kɛ a mɛnna wo a surunyana wo e bɛ kɛ ne furumuso ye i sɔnna i bana o bɛ kɛ fiyewu fo ka taa fɔ dugukolo melengela i to na sigi o la wa i to n'o ye wa i to n'o mɛn hali mɔgɔ da ne yɛrɛ bɛ ka maloya dugu in kɔnɔ cogo min na ni e tɔgɔ ye ni e b'a dɔn ale bɛ maloya k'i kun labɔ e y'i fadenw kuma sulu ne ye n ta fɔ e y'i ta fɔ a bɛna to mɔgɔ min ta la an m'o ye. Ayi o kɔni o ye kuma fu ye o ko e b'a dɔn a bɛ laban maa min ta la e b'a dɔn ne ye cɛ min ye a bɛ laban ne de ta la o bɛ kɛ o fɔra wa o kɛra fosi tɛ se k'o bali. Fadenw senna samara an bɛ yan. Fatarama pɛrɛtɛ e yɛrɛ ti i ni bɛɛ filɛ han k'e ka a fɔ k'e fɛnɛ bɛ dimi don ne la nin fɔra nin bɛ kɛ dɛ nka nin kuma kelen in kama n bɛ ko da e n'i somaw kan f'i ka nimisa. A dun kɛra di min kɛra e t'a dɔn o dun ye mun ye mama ne ma nin faamu dɛ e bɛ se k'a faamu wa mun bɛ ni Burama cɛ foyi tɛ ne ni Burama cɛ awɔ kɛ i bɛ se o kuma la o foyi tɛ ni Burama cɛ ne yɛrɛ de ɲɛ bɛ e ni Burama jɔlen Kulubalilakaw ka du kɔfɛ yan aw kun tɛ baro la baro kɛ i ma ɲɛ ka ɲɛ wa i ma kuma mɛn ka ɲɛ de ayi a fɔra e ye ko ne fiyenen don wa n t'a dɔn n m'a daminɛ yɔrɔ min k'a bila yɔrɔ min Burama in de kɛlen bɛ k'i nɔrɔ ne la kɛlɛ ko n tɛ lafiya n y'a fɔ a ye ka dɛsɛ ka fara n t'a dɔn nɔrɔlen bɛ na kungo o kungo na n ko n t'a fɛ wa n ma deli ka k'a fɛ wa n tɛna na k'a fɛ e t'a fɛ nka aw bɛ jɔ baro la mama sabali mankan man di n ye
f'i k'a dɔn ko ne ji tɛ kulonkɛkɛla ye mama ne fa ye kabilatigi de ye wa danbetigi don i kana ne bila ka n fa kuma sulu kuma tɛ ne yɛrɛ mu n'i b'a dɔn k'i t'a laban kabini sisan a fɔ n ɲɛna dɛ ka d'a kan kulonkɛ man di ne ye fiyewu Ci e yɛrɛ kɔni b'a kalama k'a fɔ ko ne kɛra e fɛ kabini an ka dɔgɔ fo kana se bi ma wa f'i ka bila i kunna k'a fɔ ne t'a fɛ nkalon ka don i ni ɲɔgɔn cɛ sabula ni nkalon donna an ɲɔgɔn cɛ kabini kɛnɛma o nkalon de bɛ tugu an kɔ fɔ so kɔnɔ n'o o kɔni y'a sɔrɔ ko nin kuma bɛ ka bɔ i dusukun nɔrɔ la baasi tɛ n y'i ka kuma faamu nka i fana k'i tulo majɔ i kana mɛn kosɛbɛ i k'i hakili to n ka kuma nin na i n'a fɔ yiri jukɔrɔjɔ i ye n ka kuma mɛn n tun bɛ segin a kan i ko kura ne fa ye danbetigi de wa kabilatigi de don i diyaɲɛ kama ka n'an bila ko la n tɛ se min na dɛ i hakili to n ka kuma na i bɛ ka taa min ne bɛ ka ne yɛrɛ de nɔfɛ an ka baro kɛ o tɛ baasi ye komi janginɛ taara ci la so ne kun ko n bɛna n yaala yaala ganforo in na ka se k'a bin kumabaw bɔ nka o tɛ baasi ye an ka taa an bɛ dɔɔnin baro an fɛ An yang ma. Ama antie. Si. Semua bedi. Basti Ibora mo. Bashfu tu basti la. Bashfu. Aywa. Si. Mpamsa. Nam. Ibeni de nchi ima. Ah. Fama da ma de kiye. Ne beni jman kelende we. Dengura ke. Ah dengura. Awo. Abe. Wala abi. Ha. Bashitala. Bashfu. Achaka kene. Bashitula. Ah abrona ko. Wala u bela jeli. Aga sigida mo nymo. Bela jeli. Bashfu tula. Wala bashfu. Alhamdulillah. Ala kala bashika mashila. Ami ya rabbi. Ayre ko. Kunyi fo kusebe. Ah Wala tika ko ye. Ala ka sawu nyuma kae. Ala kan deme. Ala kan ci nyuma na. Amina. Ba. Ala ko do bela jeli. Mi. Ko mumbe. Em famsa. A formandi. Foite min ti se ka fo. Ni fɛn min kɛra o bɛ fɔ. Ni fɛn min fɔra o bɛ kɛ. O ye tiɲɛ. N famsa. Nam. Fɛn mun bɛ ne ka bi. N ka furuso kɔnɔ. O ye degun de. Ni n cɛ tɛ. Ni n cɛ ba tɛ. Ni ni mɔgɔw fana tɛ. Dengura sigida la ale de jɔlen don baya jɔyɔrɔ la ka jɔn faya jɔyɔrɔ la ni dekun fɛn o fɛn kɛra n na n ka furuso kɔnɔ ni n sera a ma ale de bɛ n bilasira wa ale de bɛ n ɲɛji cɛ wa ale fana de tilala ka n ci e ma bi tugun. Ayiwa bamananw ka kuma don a ko nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye. Degun foyi ti buna adamaden sɔrɔ dugukolo in sanfɛ an bɛnbaw ka taabolo la min tɛ se ka wuli. I k'i banba n'i ko maa o maa waati bɛɛ k'a y'a to o k'a sɔrɔ e yɛrɛ fana sabalilen don. O kɔrɔ ye min ye a kana don i kunna k'a fɔ k'i bɛna ne famusa fɛ yen ko k'i cɛ minɛ k'a k'i ka tafe bolo kɔnɔ fɛn ye o ti ɲɛ. A kana jigin i kunna k'a fɔ k'i b'i cɛ ka setigiya minɛ o ka kɛ e ta ye o tɛ ɲɛ. A kana jigin i kunna k'a fɔ k'i b'i cɛ ka du denbaya bɛɛ minɛ k'u don i kaman kɔrɔ i mana fɔ min k'u k'o kɛ o tɛ ɲɛ dɛ. Furu ye furu ye. Furu ye barika ɲini yɔrɔ de. Muso ka barika ɲini yɔrɔ. Ne famusa kɔni bɛ fɛn kɛ ka d'i ma n'i taara i ti nimisa la fewu.
y'a mɛn denkura ale bɛ n dɔn kosɛbɛ yan'o cɛ Aduna jane. n b'i sigiyɔrɔ yɛrɛ jateminɛ fɔlɔ han ayiwa ayiwa ko n'a wagati de don sigi o sigi bɛ yen a tɛ diya abada f'i ka gɛlɛya dɔ kɛ n'o tɛ i sigiyɔrɔ in ka di kosɛbɛ a ka di hɛrɛba de b'a kɔfɛ a goyalen kɔni donna bi dɛ o ye wagati n'a cogoya ye i komi n y'a f'i ye cogo min nka ni ala sɔnna o fana degun banna bi i bɛ nin mina i bɛ taa n'a ye i b'i hakili to a la n'i b'i gwa kɛ waati o waati foroba gwa bɛɛ bɛ min dun i bɛ dɔɔnin k'o la i bɛ dɔɔnin k'i ka fiɲɛ kɔnɔ m'a fɔ k'a bɛ mɔgɔw bɛɛ minɛ ka d'i ma dɛ nka mɔgɔw ka dimi i kɔrɔ i ka ɲuman ka kɛ juguman ye i ka juguman ka kɛ juguman yɛrɛ fo ka taa fɔ k'a to ten nɔ o bɛ ban pewu i b'i sigiyɔrɔ sɔrɔ wa i b'i lafiya ni ala sɔnna a bɛ ɲɛ ala ka barika don a la n'ala ni kira sɔnna i y'a fɔ cogo min n b'a kɛ ten n'i sera yen i k'a fɔ denkura ye ko ne ko k'a yɛrɛ ka se ma yan ko mago b'a la kosɛbɛ n b'a fɔ ɲɛnama n famusa n ka joli d'i ma ayi o tɛ ni denkura cɛ o tɛ ne ni denkura cɛ ale ka ciden tɛ e ye wa kow b'u cogoyaw de la ko kɛra maloya ye ayi maloya tɛ bonya de don ayiwa ne bɛ sira ɲini ayiwa ka se ni ɲuman ye ka hɛrɛ k'i ɲa ka hɛrɛ fɔ i kɔ ne yɛrɛ la den in labɔlen don a sigiyɔrɔ la an cɛ ji anba dunaba kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ aba maa ni ba dun baasi foyi t'u la n ko ye mɔgɔ bila k'i wele i n'a tigi ma ɲɔgɔn ye ka mɔgɔ bila ne kɔ ayi ne ma mɔgɔ si ye o kun ka di kɔni kosɛbɛ o kuma n b'i lamɛn kuma dɔ kunnasiri bɛ na kuma dɔ kunnasiri o bɛ sɔrɔ kumaba ye dɛ yala ne ye gasila ko dɔ de k'i la ayi n ma gasila ko kɛ o tuma n b'i lamɛn a mɛnna n bɛ k'i jateminɛ dugu in kɔnɔna na wa fɛn fɛn ka di n ye cɛ la n y'a bɛɛ sɔrɔ i la i n'a fɔ mun fɛ i ka mɔgɔ bonya o n'i ka ladamu o ye ko diya n ye kosɛbɛ i ni ce o la kosɛbɛ nka ne ɲɛ b'e la cogo min na a bɛ n'a fɔ o kun tɛ ne wele kun dɔrɔn ye dɛ n ci a ka di n ye i ka n kɛ i ka sunani fada ye i bɛ ka kuma min fɔ i y'a jate minɛ kosɛbɛ kɔni dunanba kabi ala ye ne jida ne ma deli ka jida mɔgɔ ɲɔgɔn ɲɛna wa ne t'a fɛ ka jida mɔgɔ ɲɔgɔn yɛrɛ ɲɛna e dun ka nin kuma ye a fɔlɔ bɛ sɔn ka kɛ nin ye dɛ i b'a kalama dugu in kɔnɔ yan ko ne dusukun bɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ i n'a fɔ an bɛɛ bɛ min dɔn n'o ye mama ye wa a kun tɛna mɛn yɛrɛ n bɛna taa ne woro y'u fɛ yen nka nji n b'a dɔn i bɛ nin ko in ɲɛnabɔ i ye cɛ de ala tɛ gɛlɛya o ye tiɲɛ ye nka f'i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ka gɛlɛn ka tɛmɛ gɛlɛya kan
hali kana tɔɔrɔ hali kana da ka miiri n'Ala ni kira jɛna n'a ye n b'i jaabi sini fɛrɛ la n'Ala sɔnna ma n bɛ kuma f'i ye i bɛ min faamu n y'a mɛn o la ne bɛ taa fɔlɔ o tɛ baasi ye